Balima bamanan kameno maliko nani maliko kan wali mano foli wenye shaw klingle na bela jele mafu yan fo sigoro la ka fonyana ako bismillah ko bibe mananga kuna foni soro lum kene ka mimi na wala li chama kiawi maliko na foni uni jien fa wore kuna foni wala Senegal jamana nyemuko koro Macky Sall ali makama do soro kiri binakunka ka sababu ke abisi yalin kofe kaira ka fo Senegal jamana ka juru do ko udugura anola nga kabeni tenendoi jalaki ni okunyeshini do jamana nyema koro Macky Sall ma wasadun umasonga kalaire do unyina kasangani korofonyi alhamidu badini obina na walawala lika korofotola Senegal jamana konna na jalaki muntalembe ni ka nyeshin jamana nyema koro Macky Sall ma jamana foroba juru dogolendo kunka wasablo makala do nyina kabenae o jalaki munatara wasadengi Marius Sagna fe wasablo ya jira ka fo katise ga sira soro chukushila ntenedo bataki boranika bi wasablo fe ka sementia ka fo ko lanyini munakera wasadengi Marius Sagna fe no de ka fo ko ka fanga koro nomne jamana togola juru do kunka mundo yorona boyro maseshi don ko o nomneliti sega sira soro wasaden ko fole nga lanyini te dore samba fla anitan fla kanabla samba fla ani muganani la sega segali ka boli anafuloko labara choko kunka ka nyini haute cour de justice fe kiriblon kele mum sega jamana nyema koro nomne o ka nyini jamana nyema koro Macky Sall fe akani nyefo furoba nafolo marali kunka kerenkereyama jurumuni atara Senegal jamana togoyala kasorola akechoko atemena sra menu fe obe jamana sharia ko sandamne jenseleke nani nafoloko tomba FMI oyitomi siga kanga fo ko Senegal jamana kunkanjuru ka fando dogolendo jamana deuna mun kasabibi tijo dollar wari miliyar wolonflala munye wasaden son chama ani jamana makalalendo e oluka lanyini de ka fo fangakoro samba fla ani tanifla kanabla samba fla ani mugannani la ko segesegeli ka boli ko kura anafoloko kunka ka ko ta fandon jelenya konnana yasa maminu ni nyangika kan oluka sekadon wasadengi Marius Sagna ka jelaki sinsilendo josen shege de kunka nga kelempe ode sra soro wolo flato nyeshi masega soro la ka sabuke kiriko erete mesrawye no ba jira ka fo ko jamana nyema koro Macky Sall ka wele bogo jenlenka ko be gelea kosobe fangas na maton kunuko Pastef nolo debe fangala bi oka kuntlena doye ka fo ko jamana mara oka ke jelenya konnana anika wulika jo sabati yasa kunuko yurugo minu kera fangate melinfe oka sega nyedon kuna funi nasira warefe bene jamana asharia sumba kolosiyoro cour constitutionnel uye fangas na maton sembo jamana nyamasigi kalata barawula jamana nyamasigi kalata mini ado dali lokal labonke kabla samba fla ani muwa ani worola fangas na maton ulu sentna na yi abarawula o shariani abina na ke sababu ye chebo fla ulu de kaseku disida nyona kabeni jamana nyamasigi kalata e wala sa kabine jamana maramasake yaso samaira sanugo alebna akorfo wala walanye nyeda kuradira bene jamana politique komo kasangani oka sanve kirisoba kuru constitutionnel oluka sharia do taleye autoclo klemoni wolonvla awlada yanvawiye sharia mindo glanchugote ala fangasna matomba membe bene les démocrates otenasika osendo bene jamana masake kala flu na tawla min kanka keka bene avec le cletane fla samba flane mwano worana toyi sanve kiriso kuru constitutionnel bene jamana konana aye sonisi chebo utokoka munu kanka yeni kalata barawula min senfe maître Ireno Agubojo ane atonyonke ulu togoma ye ala ni kewali min flaga ke sababu ka fangas na maton nunu sembo masake kala flu nyini na tawula kunjonjo min yera ala odeye kafo denfa de masura kado ojigi koro insuffisance de parrainage gereya bado mina ye kokura fangas na maton ka barawula bene jamana konna na Patrice Talon ale ka fanga tuma
ɲumanw na fanga sinamatɔw les démocrates u ka cɛdenw senbole ye kalata baaraw la sɔnni sigila fɛn min kan ni u bɛ tali kɛ denfaya kogɛlɛya kan a ko lasulu bɛ tali kɛ u yɛrɛ ka fanɲinitɔn ka wasaden dɔ la min bɛ Michel François Olutu ye ko fɔ baw ale de ye ŋara da k'a yira k'a fɔ majɛ ni maître Agubojo o sugantili ye ka kɛ u ka fanɲinitɔ cɛbɔ ye cour constitutionnelle labana ka ɲɛfɔli baw kɛ ni ko in kan min kɛra gɛlɛyaba ye o ni ɲɔgɔn cɛ nka u ka wasaden kun galela ka a fɛlɛ fɔ ni a ka diɲɛ dile ye fanɲinitɔn ɲɛma ma ni ka laba ka taa ŋara da ko kura o ɲɛ kiiri tigilamɔgɔ ɲɛkɔrɔ k'a yira k'a fɔ majɛ ni a ye o siratigɛ la kiiri tigilamɔgɔ labana ka jo di a mɔ ni k'a yira k'a fɔ ko a kun ye awɔ fɔ o ye kumana min na o kuma ta o ka cɛbɔ ninnu ka gafew bila a bila yɔrɔ la ka kɔn o de ɲɛ a bolila ka na tugu kiiri tigilamɔgɔ ɲɛkɔrɔ k'a yira k'a fɔ ni o sera ya bɛɛ ale sɔn tɛ k'a yira k'a fɔ a na don u ka fangaɲinitɔnw ka cɛbɔw ka denfaya jigi kɔrɔ ko o la u b'a yira k'a fɔ jo bɛ a bolo sariya ma sɔsɔ a fɛ ɲɛjugu fara ɲɛɲuman kan u bɛ a yira k'a fɔ fanga sinamatɔnw bɛnɛ jamana kɔnɔna na olu senbole ye kalafili ɲininu na a baaraw na kɛ sababu ka nɔgɔyaba kɛ kalafiliw labɛn cogo la bɛnɛ jamana kɔnɔna na baw isɛkili sabasiri caman bɔra o la a tɔna to maa damadɔ ni ɲɔgɔn cɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya ma Oromila Wagani ani Mariam Shabi Talata olu minnu yɛrɛ ye fangaɲinitɔ minnu bɛ jamana mara la bi olu ka cɛbaw ye ka fara Paul Okupe ani Roch judiciaire kan ni olu ye fanga sinamatɔnw ye nka o tɛ o ka sinaya da kɛnɛ kan fanga sinamatɔnw ka fangaɲinitɔn sɛkasi dondo olu senbolo min filɛ nin na ni o bɛ démocratew ko fɔ a bɛ kɛ sababu ka o ka jigiyaw de tiɲɛ o bolo ni ka laba k'o ka laɲiniw kɛ suko ye baw fanga sɔrɔtɔ tɛ o fɛ ka se ka ni kalataw nataw ye baw o sen tɛ a la o ka kankɔrɔsigi kiiriko buna kun kan maître Victorin Fade ale kɔni ye a yira k'a fɔ kɛwale don min bɛ sariya sɔsɔ kɔfɔ baw namara kɛnɛ ka ta de kɛtɔ filɛ o fɛ ko nin tɛ bɛɛ jɛ fanga sinsinna dɔ ye cɛbɔ min yɛrɛ bɛ Irino Agubojo kɔfɔ ɲɛjugu fara ɲɛɲuman kan a ma sɔn ka kuma ta ko ale na waati wɛrɛ ma kɔnɔ nka a ɲɛkun kan jigilatigɛ ani farifaga o de bɛ ye ka caya kabiri ni gouvernement kura sigira sen kan Algérie jamana kunna France jamana a b'a la ka juru kunmagaya ni ka a kumacogoyaw falen ani Algérie jamana kɔrɔ ka sanga ni o waleya ye France jamana ani Algérie jamana cɛw a jɛɲɔgɔnyaw u bɛna na a ŋaniya bɛ u fila bɛɛ la walasa ka se ka nin kura fiyɛ a la k'a lakurakuraya cogo min na Abdul Karim Sako ale bɛna na walawalali k'a ɲɛ o la kabini France gouvernement flana no sigira u ko be ma gouvernement le corni 2 octobre kalo tile 12 san 2025 France jamana ani Algérie jamana ni ɲɔgɔn cɛ fo ka bɛn ka commencer ka na u ni ɲɔgɔn cɛ dɔɔni ministre mi gɛna ka bɔ France gouvernement no ka Bruno Retailleau ale bɔli kɔni kɛra sababu ye ka na ni basigi dɔɔni ni jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ baw aka kumaw kun ka jugu kosɛbɛ a kun bɛ kuma ka Algérie sɛbɛkɔrɔ nangari ni ka yira a ka kumaw na France marajuguya min kɛ Algérie jamanaw kɔnɔ tɔnɔ dɔ yira a la Algérie la o kɛra sababu ye ka Algérie ani France ni ɲɔgɔn cɛ gɛlɛya kosɛbɛ nka a gɛnnen ka bɔ France gouvernement na o kɛra sababu ye ka cɛ bɛɛ don France ni Algérie jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ sira caman fɛ o tamasiyɛn fɔlɔ kɛra min o de ye k'a fɔ tashibila kɛnɛ min kɛra France jamana kan n'o kɛra octobre kalo tile 17 san 1961 tashibila ye bawo ni ye don ye France jamana a finitigiw u ye Algérie kaw sɛbɛkɔrɔ dasi ni ka maa caman bɔnɛ i nin na o kɛra ni san kofɔlen na France lasigiden min bɛ Algérie jamana kan n'u ko Stéphane Oromaté ale yera ni kɛnɛ in kan ka taa tashibila kɛ ka yira k'a fɔ France waleya min kɛ o donni kama wale cɛjugu don nga an bɛ don min na ko bi yafa ka kan ka kɛ ɲɔgɔn ma ka se ka taa ɲɛ jamana fila na se ka diɲɛ don nataw wɛrɛw baaraw boloda ɲɔgɔn fɛ jamana fila bɛɛ bɛ se ka min tɔnɔ bɔ a ka ye ni kɛnɛ in kan o ye tamasiyɛnba ye France ni Algérie ni ɲɔgɔn cɛ bawo France ni Algérie ni ɲɔgɔn cɛ kun gɛlɛyara a bɛ waati bɔ ko nin b'a yira k'a fɔ France ka yɛrɛbaya bila a ka lamɛnli kɛ k'o tɛmɛna ani maa minnu cɛ kabini lawale a k'a dɔn a tɛ se ka ɲɛ u kɔ u yɛrɛ tɛ se ka ɲɛ a kɔ n'a b'o cogoya la bɛɛ de ka jɛ ka yafa kɛ ɲɔgɔn ma walejugu minnu kɛra
ka olu dɔn k'u kɛra walejugu ye ka yafa sini ma u ka se ka jɛ ka baaraw boloda. Gouvernement kura min sigira n'o ye gouvernement Le Cornu 2 ye, a ye ministre kura dɔ fɛnɛ sigi u ko min ma Eleonore Karwa. Ale ka baara kɛrɛnkɛrɛnmɛ min ma o de ye k'a fɔ faransikan n'o ye francophonie. Jamana minnu bɛ faransikan fɔ n'o ye français ye, olu ka jɛkuluba u ko min ma francophonie, ale ka baara sinsin bɛ o kɔkɔyali ma. Algérie jamana ye min ni français jɔyɔrɔ ka bon o yɔrɔ la n'o ye faransikan ye. Bawo faransikan de kan ye Algérie jamana kɔnɔ min ni ko caman gulon bɛ a la ka da français marajugu min kɛ ni jamana in kɔnɔ ka tɛmɛ. Kan ye n'o ye faransikan ye, a ka kɛ baarakɛminɛ ye ni jamana fila bɛɛ lajɛlen ye. U ka jɛ ka ɲɛtaga baara dɔw kɛ ɲɔgɔn fɛ, kabini kalan sira fɛ ka taa se ɲininiw sira ma fo ka taa se jamanaw seko ni dɔnko u ni ɲɔgɔn cɛ baaraw caman bolodali kɔnɔna na. Ko Faransi ni Algérie jamana filaw de do minnu man ka taa k'u sigi ka ɲɔgɔn filɛ ko jakuma ni ɲinɛ, ko nga minnu tɛ se ka taa ka ɲɔgɔn da baw kan bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ. Jamana fila bɛɛ den bɛ dɔ la minnu ka ca kosɛbɛ ko ka dan ni dama ma, u jagoyalen bɛ k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. Diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniya tɔw olu bɛna lase Musa Fɔnba fɛ, an ka jɛ an k'u ɲamada. Centrafrique jamana a bilama bɛ ka basigi ka sanga ni Resila jamana surasiw ka dɛmɛ ye. Nin ye Resila jamana lasigiden ka kɔrɔfɔw ye diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies na. A y'a yira k'a fɔ bi Centrafrique jamana ɲɛmaw yer'u bɛ ka cɛsiriba kɛ jango manga bɛ se ka ban, politiki binaku bɛ se ka basigi Centrafrique jamana kɔnɔ. Jamana ɲɛmayaso se ka boli Centrafrique dugukolo fan da naani bɛɛ lajɛlen kan. Kɔrɔfɔ mɛnna ka bɔ Vasili Nabenziyade yɔrɔ. Resila jamana lasigiden do diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies kɔnɔ. A y'a yira k'a fɔ diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies yɛrɛ fɛnɛ ye cɛsiriba kɛ Centrafrique jamana binni na ka basigi. A ko nka o dafɛ maa kana ɲinɛ k'a fɔ Centrafrique dajɛbɔɲɔgɔn jamana ni o ye Sudan ye. Mankan min bɛ sen nɔ ye jamana ɲɛma Abdel Fattah al-Burhan ni a ka dangankɔrɔ cɛ n'o ye Andan Daglo ye. Olu filaw ka ɲɔgɔn sɔrɔ kɛra sababu ye ka maaw kɛ k'u sigiyɔrɔ bila ka n'u yɛrɛ sɔrɔ Centrafrique jamana kɔnɔ. Kuma dɔw yɛrɛ la jamana ɲɛma ka dangankɔrɔ lakanajɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen a kɛlɛcɛ dɔw bɛ n'u yɛrɛ sɔrɔ Centrafrique jamana kɔnɔ ka basigi tiɲɛ. Resila jamana lasigiden diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies na a ko jateminɛw bɛ ka bɔ a ka k'a fɔ Andan Daglo lakanajɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen furanjɔrɔ fanga ɲɛma dangankɔrɔ min ni furanjɔrɔ fanga ɲɛma bɛ ɲɔgɔn na bi, a ka kɛlɛcɛw bi to ka ye Centrafrique dugukolo kan, wa u bɛ ka tɔɲɔni siya bɛɛ lajɛlen dɔ da Centrafrique ka denw ka kuma dɔw ko diɲɛ tɛ se ka kɛ n'o ye. N'o y'a sɔrɔ Faransi jamana ɲɛma a bɛ dɔfɔ dɔn n'o ye tariku ye, a tɛ sɔn k'i da caya Faransi jamana surasiw bilali la ka taa Ukraine ko ka taa Resila jamana kɛlɛ. Ko a na kɛ ɲankuma Emmanuel Macron dɔfɔ n'o ye tariku ye, a m'o dɔn ka ɲa. Kɔrɔfɔ bɔra maa min yɔrɔ Cyril Delattre do ani Resila kunnafoni di sira Sputnik Afrique cɛ. Politiki binaku ɲɛdɔma ŋana do Faransi jamana kɔnɔ. Wa pankuru yɛrɛ boliba kɔrɔ fɛnɛ do. A kɛlen ka mɛn ko Faransi jamana ɲɛma Emmanuel Macron b'a fɛ ka kɛlɛcɛ dɔw labɛn maa 2000 ɲɔgɔn na olu ka taa Ukraine dɛmɛ kɛlɛ la ani Resila cɛ. Surasiw minnu do kɛlɛcɛ dunanw Faransi jamana bolo kɛlɛbolo dɔ bɛ yen min kɛn bɛ ka jamana wɛrɛ denw fara ɲɔgɔn kan a bolo. Ni jamana wɛrɛw do u bɛ wele ko mercenaires nka Faransi jamana ɲɛmaw kɛn bɛ ka kɛlɛbolo in wele ko légionnaires. K'a b'a fɛ k'o ba fila de labɛn k'u bila ka taa Ukraine ka Ukraine dɛmɛ Resila jamana kan. Politiki bina ko jatebinɛba ngana ni o ye Cyril Delattre ye. A ko ni Emmanuel Macron kɛra o kɛfɛn ye, a ka dɔn k'a fɔ a b'a fɛ ka Resila jamana ɲɔgɔn di k'a lajɛ n'a bɛ se k'i k'a ka wali kelen a tɛ se k'i k'a kan, ko nka ko ɲinɛ man ka kɛ fɛn min kɔ kɔsa in na. Resila jamana ɲɛmaw ye mugu filita dɔ sitilɛ. Mugu filita min bɛ wele ko missile de croisière à portée illimitée Burevestnik. Ko k'i to kalama i man k'a fɔ k'i bɛ Resila jamana ɲɔgɔn ti ka bila i yɛrɛ la. Xavier Moreau ni ale fɛnɛ ye politiki binaku jateminɛbaba ye Faransi a n'a ka jateminɛjɛkulu Centre d'analyse géostratégique Strapol. Ale ko n'o y'a sɔrɔ Emmanuel Macron b'a fɛ ka nin kɛ a don k'a ye Ukraine jamana kɔnɔ k'i co ko Ukraine ni Resila jamana kama ka sɔrɔ Resila jamana ma jɛ ni a ye, ko wa k'a ka dɔn k'a fɔ a bɛna maa minnu bila ka taa Ukraine, Resila jamana bɛn'u jate i n'a fɔ Ukraine kɛlɛcɛw. A tɛna danfara don u ni Ukraine kɛlɛcɛw cɛ. Dɔwɛrɛ tɛna ye u ɲɛ saya kɔ
nga Xavier Moroko ni nata be ale bolo Emmanuel Macron da sebela kele che ublali la kata Ukraine abise ka ke kuma yete abeka min vo ka chaya jangwa be ka fedo la nyine o kase ka ke ko mo kana nyine ka fo Emmanuel Macron chiedo jamana nyama do nga niya ereka ko chuya jetemine bi aye kuma do la ka fo aka kuketa ubike inafo denda nunga kuketa kunga madala ka fo anaka demiseni ko dombali yabbe kadala ka fo Faransi jamana surasiya abise ka irisila jamana surasiya kumbe ko fene adama ko dombali yayi Xavier Moroko ka fola ama wala dunia ka fo kuna funu na meni aye ko Faransi jamana kelecheshi yayi ni o legionnaire uye jamana wore do farale do nyonga akono yoro wore ula ubibwile ko mercenaire nga Faransi jamana keme kan ndokoda ula ko legionnaire français ko ube Pologne dugu koloka Pologne ni Ukraine danjela wa ube kele dege wane de lai yanu ka labe ku blakata o korofoyin halinate ka yeka chaya kuna funu na 7 una abe o nakera shidon venye befe kuma mi o ko Faransi jamana nyema obi songa pumata ka jira ka fo aka kele cheute nga Faransi jamana kele ko nyedo mangana minu mi moka donda ka wuriya no ye instructeur uye ko ma hakeni do debi ka donga fo resila jamana ye mugu filita kuratla membe wele ko Bureveshnik missile de croisière subsonique halada omo nisike ga fo kera kefenye Amerika jamana nyama Donald Trump ni resila jamana nyama Vladimir Putin nje mugu jugudla bere benina bawo benga do kumbe benga minwarola benga kunya jira ka fo mugu jugu jamana ukalaje ka mugu jugudla berebe jango ukana ke farati ye jiemo sinimu ubenga mino tegeno blara bek me mugu dla ka berebe nga 100 euro ula Amerika jamana nana yera ka fo iterobli kabno kera irisila jamana yera fene yera takaboro o bibina Donald Trump na majira ka fo aba feka segi benga imo ani irisila che nazarala kuna foni disra Wall Street Journal oya yera ka fo nisigi ka fo ko kabige kefenye jamana lauche irisila ani Ameriki kuni mugu jugu kura lale irisila jamana nyama Vladimir Putin inve missile de croisière subsonique Bureveshnik abesonga irisila jamana deme sigi ka fo kono bawo Donald Trump keme ka mugu jugu kumbela minda ka yanga bi na keme ka ke nyonde ko bina dla Ameriki jamana fe abe wele ko anti missile Golden Dome ko tnaseka irisila jamana kani mugu jugu filita ingume no ye Bureveshniki bawo Donald Trump ka mugu jugu kumbela Golden Dome adaboledo mugu jugu shia uminu ngumeli kamo ningu bonku chien ku lajigi o mugu filita ubi wele ko missile balistique intercontinentaux olu wulile tato sani dugu che ubi yele ngojugu Donald Trump ka mugu jugu kumbela un système de défense anti-missile Golden Dome abise ko lu kumbe nga Putin ngani ngura lale missile de croisière subsonique Bureveshnik ati yele safe ko jugu atato okuma Amerika jamana nyama Donald Trump ka Golden Dome tuna natoyi ama olodnya ka fo meka lutle muga temene Donald Trump yokumata Amerika fa bala Washington ga jira ka fo dollar wari miliyari keme ani miliyari biwolonfla ani miliyari duru abino de do ni zanve fe kumbela ina ni oye système de défense anti-missile Golden Dome Donald Trump ka fola adla ka bapeu atna teme sanzaba nyona ka octobre ka lutle muga ni woro temene irisila surasiya nyama ba Valery Gerasimov akele ko veka barake irisila mugu filita kuraka no ye missile de croisière subsonique Bureveshniki aya yira jamana nyama la ni oye surasiya rebela jele ka nyama ba i jamana kono Vladimir Putin abise ka se mugu juin la bara yorola uye shifle luke olu yoru bulu bara kunjera onga a shifle kulaba beke mami nyana oye jamana nyama ya kana laje ama wala dunia ka fo irisila mugu filitain a shitle to ayelere tani duru deke bulila kilometre batani nani ayo de buli fana lere tani duru kono okele irisila surasiya nyema ba Valery Gerasimov ako Vladimir Putin mo tiendo kilometre batani nani de bulila lere tani duru kono mugu filita kura inve nga amulo amase adala ako Vladimir Putin mo mugu inshifle to no ye missile Bureveshniki lanyini mbena kango ke ayo beke minye ki itle ka yele ayo ke ko se adala minye ki bana mini fana kata ayo fene ke ko se adala o bajira ka fo mugu filitain
tafangelen de a la jango k'a fɔ sanfɛfɛ kunbɛla dɔ bɛ se k'i to dugu ma ni nka natɔ kunbɛ walikele ka wuli k'i bɛ taa nɔfɛ ka bɔ sanni dugu cɛ n'u k'olu ma ko défense anti-missile ni défense anti-aérienne bawo a tatɔ bɛ se k'i cɛcɛ o bɛɛ lajɛlen kɔrɔ fɔ ka taa se a seyɔrɔ la. Ameriki jamana ɲɛma Donald Trump ye a yira k'a fɔ n'a ma dɛsɛ a n'a jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ mankan ban jamana filaw minnu cɛ ka gwɛlɛ kosɛbɛ Corée du Nord ani Corée du Sud. Donald Trump a bɛ taamana diɲɛ fangu in fɛ ɲɛmisɛnw sɔrɔ yɔrɔ u k'a ma ko Asie du Sud-Est. Chine ni Japon ni Birmanie ni Corée du Nord ni Corée du Sud olu bi sɔrɔ fangu min fɛ. Japon kɔnɔ Japon jamana ɲɛma y'a bisimila n'o ye Lee Jae-myung ye. A ko ne b'a dɔn k'a fɔ i ni sigiɲɔgɔn jamana Corée du Nord a bɔra ɲɔgɔn na yɛrɛ a bɛɛ ye kelen ye nka a bɛ kɛlɛ la nka a dɔn k'a fɔ n'an cɛsiri cogo bɛɛ lajɛlen la min bɛ se ka to mankan bɛ ban a ni ɲɔgɔn cɛ. An b'a ladɔnniya k'a fɔ Corée du Sud ni Corée du Nord mankan a daminɛna san 1950 juin kalo tile 25 ni nka kuncɛ san 1953 san saba o kɔfɛ juillet kalo tile 27. Mangan in kɔni sina ka ban nka tɛgɛnɔbila ma kɛ bɛnkan sɛbɛn na k'a fɔ mankan bi ban. Corée du Nord ni Corée du Sud ka kɛlɛ senfɛ dɛmɛba kun bɛ a jamana filaw bɛɛ la. Chine jamana farankun bɛ Corée du Nord kan. Diɲɛ seleke naani tɔn b'a Nations Unies ka bonya kɔnɔ Ameriki jamana kɛlɛcɛw fɛnɛ farankun bɛ Corée du Sud kan. Don min na Irisila bɛ wele ko URSS o don fana Irisila fɛnɛ faralen kun don Corée du Nord kan. O de y'a to hali n'i ye diɲɛ lajɛ bi i b'a ye k'a fɔ denmisɛn jɛmagwani min bɛ Corée du Nord kunna a jigisɛmɛnjiri ye Chine jamana ye wa tɛgɛnɔbila kɛ bɛ bɛnkan sɛbɛn na bi ani Irisila jamana cɛ ko ni bengira jamana dɔ la kelen ka urɔ tɔ kelen bɛ taa dɛmɛ kelen fɛ. O de y'a to kuma min na ni Irisila ɲinɛmangolon dɔ Ukraine ni kɛlɛcɛw ye Kursk mara minɛ Irisila Corée du Nord denmisɛn jɛmagwani Kim Jong-un a y'a ka kɛlɛcɛw bila ka taa Kursk ka taa Irisila dɛmɛ ka Kursk mara bɔ Ukraine jamana bolo. O de bɛ dansigi ye bi bamanankan kunnafoni sɔrɔ na mun sera ka fara ɲɔgɔn kan kabini ni kuma in ye kunnafoni di so ɲɛmɔgɔ so fɛ k'a lase aw ma aw ni ce aw ka ɲɛmadalu la aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ ni Ala y'an si jɔ k'o kɔnɔ.